Mbalimaw anyokuma très urgent. Mbalimaw bi bonne nouvelle douman ba de bi. Bi mercredi 9 juillet 2025. Bi vidéo toro de ko film terminé. Très bonne nouvelle. Malion mena révélation bado de ke. Sorasi nunu ni anjela ka ibeka genchugo mi. Ka bandao genchugo mi. Farasi kele dame na chogo jumena. Malion mena mu fo bi. Avec preuve, avec des photos. Nous au tchingi tchangu. Mais je ne vais pas rentrer dans certains détails. Moi, j'ai toutes les preuves avec moi. Hein. Parce que jamana ko ina nama chien fo mena mu fo malena aya sebakada ibeka be bindomina ngada mina no ifolo malena ibeka be bindomina ibeka kunga bindom folo mi ambora domina kambe taka ibeka ka so domina o doni ibeka kunga bi sorasi kele mba kalama sorasi betede sorasi mogo dula mogo do be o nangu me nyon kalama uwangata kona tara ibeka fe kube ibeka kubake sorasi de ko kangata ibeka ka so kona tara ibeka ka so kube kudeta kala ni ima ene ko ngoka siminge uja tekele ba ubolo ko ni sorasi do be nyon kalama de be kele ni sorasi te nyon kalama ni na o sorasi de barake ka ibeka bi e ngone de folo kudeta anosi o ma ne sigora ka fo nyere madia ne de folo ma kudeta flan be anosi mais amana do detail to kono malien mena ibeka binchugo mena a segere mena nyefo malien nyana bi comme kuma be ka cheya bi et puis ka fo nyana munu be ka boka afoko munu be extraire la de façon de njugu de donner moko do be ute mali kono te mali fa o chiendi mais c'est que tungara ne fait pas partie halala de yere wolo den segi jone ma kono te mali fe ne munga mali au shimake hala ufufa fu make mali au moke o make au mamuso make ne ni de di mali ko la mena be prévu de irabi ne tate sinimani bode d'abord la première marche contre la France. La première marche contre la France, ka bon malien den folo ka bon, ka foko ka farasi kele, ka do malien be kungolo, ka do africain be kungolo, on de folo ya ke New York ya no, a photo fleni. Voilà les preuves. Oye kelengi. Ne se ku tungara, ne ka maître de karaté. Pour vous dire que lien benen sura souche, ne ka maître de karaté. Mami kumene, mami ne ka supervision ke, nga ceinture noire la karaté la, a photo fleni, DJ Dako, général DJ Dako. Se ku tungara joli fleur en blanc, général DJ Dako fleni. Ne kumbeta entraînement ke surasi kan kono ne nga karaté formation me ke surasi kan de kono ne surasi bi na to don bo fanya na bi ne surasi be roro ne bi mais ne te surasi zone de fait. Voilà ma position. DJ Dako actuel ambassadeur DJ Dako contenu ka maître de karaté de mais ne ka superviseur de do a photo flène en photo flène ne kara ne ka passation do di bela jele nga naji ne a sura o chama be a chama o ga sura o chama be kushido na kuyi ane manga kele da minebi ali chinebe armée fait armée malienne fait ali chinebe mali fait ma fo malien fana ngena ne segu tungara ka kele ni ngalo ne bene ka kele la ala kana suta nebe ka mali kele di ala kana suta de mais ne be tie ka ala ka tie bandi halala be ga kuma ina me bombe mena do ibeka bina choko jume kureta folo kunga ke domina angongo jama ka taka ibeka ka su amu fan kun fe jone nanani ide kanga ta ibeka ka su. J'ai fait partir parmi les décideurs. Je suis parmi les décideurs. Mounou kangata ibeka kasu. Sorasi do de kwa kangata ibeka kasu kubage. Même cinq beta kalama. Ni sorasi do ba kalama. Ado tsaka kuma ne feu. Obel de bijo kol de kurita ka kol de ka fangadu. Abo fo bidi. Na we check say muna mata ibeka mine. Na ya o profitants de là. Des profiteurs. Abo fo bidi. Neta perebu neta kuma kun fede. Nena ala na karache kuma kodo be neta kedi kodo be neta songa kedi nen sere be la ben ba kalama ou ben le cerveau ba kalama mogo flawere be m5 na munu ba kalama ntolu to fo donc si ça an ngata ibeka antara ibeka fe dumna nu ye gazi fianka imam de ya tiado depuis imam go kanga ta ibeka fe ko beka tasu sorasin go kono ko imam tala ko a atsekanya ko imam kumbala ko lukumbake depuis wakatani sorasu be nyokon kalama imande ku motiver les lois M5 sera niveau de là a war ko na tete en de commento diaspora la ni ay ibeka ni an be fangala bi en diaspora di muno mata kuma muno amo en fait be kumbe ka kele coordonner kanto ngo wati do karaw ye shogel ni imam jara nunu be mena ku don kasola o makari kawji mu o mamne ku don kasola ngo en de kumbe ka mogo la motiver en de kumbe ka waru chi mogo do be sente kono olu yanga M5 war dun net e kuma be ngo malien ça n'a pas commencé ça quoi. Dobe panga pruti la kuire ke faso jola. Olu ye M5 ka war du. Amara batili inseri. Te galon teke. Be me doni tien fode. An war ti ne de war chatiki ko ka teke sirama. Amara batili kuma na ka kelei. No amara nganga nyon suta. O dobe sente kono bolbu gilde wogabi ko maliko.
a mɔgɔ dɔ bɛ CNT kɔnɔ o ye M5 ka wari dun wagati n'an bɛ ka jama labɔ an ye wari kɛ ɲɔgɔn kan a y'a dun o kɛ ko caman kɛra o maa ma découragé moi j'ai dépassé des millions aw de b'aw gɛl ni fɛn ɲɛna de fɛn ɲuman tɔmɔbaga mana fɔ k'a tɛ ɲa quoi a binna mun kɔ o b'a yɛrɛ faga IBK bɛ bin don min na IBK coup d'état fɔlɔ min tun ka kɛ IBK la o tun y'an taara don min na mais coup d'état filanan o kɛra don min na quelques jours avant le coup d'état ne welela Sékou Tounkara préparé mardi don i bɛna bonne nouvelle sɔrɔ n ko bonne nouvelle ko non k'a tɛ fɔ ko c'est bon mun na IBK binna IBK tun bɛ fɛ ka Musa Jawara bɔ a place la mercredi la ne ma fili mercredi de Musa Jawara tun kan ka fɛngɛ Musa Jawara ye sira di sɔrɔsi jeunes ma mais coup d'état tentative caman kɛra o tentative coup d'état dɔw kɛra o mɔgɔw minɛ l'o la ne a y'a ko ne t'a kalama di ne b'a kala e ma ne ko n ko ka IBK ne ko ka Assimi gɛn dɔrɔn fa donn'u la depuis kelen ni sɔrɔsi tɛ ɲɔgɔn kalama dɛ u bolo ko ne ni généraux dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama ne ni sɔrɔsi tɛ ɲɔgɔn kalama dɛ depuis kelen ne kɛ ni militaire de la ne teri bɛɛ sɔrɔsi ne ni sɔrɔsiw ka di donc mɔgɔ min b'a fɔ ko ne ye sɔrɔsiw contre la halala tɛ hali wulu ka fisa n'a tigi ye parce que ne yɛrɛ sɔrɔsi di je viens d'une famille militaire ne fan bɛɛ sɔrɔsi ne ye n ka fɛn bɛɛ kɛ sɔrɔsi milieu de la tous mes amis sont des militaires ne yɛrɛ kun kan ka kɛ militaire ye n ye n ban de donc k'a fɔ n ɲɛna sɔrɔsi ye ne di anw de fɔlɔ ye wari cotiser k'a di sɔrɔsiw ma Sanogo ninnu ka coup d'état la Sanogo ninnu ka coup d'état la ne terikɛ dɔ de bɛ o de Sanogo ka tenue san ka bila ka taa kuma dɔw bɛ aw kana bila kuma dɔw fɔli la quoi anw ye mun kɛ Mali ye ala aw fu fa fu aw minnu bɛ k'aw gelu wagabi aw bɛ ka taa wari de minɛ ka k'u commentaire kɛ anw tun bɛ wari de ban k'u k'a di sɔrɔsiw ma mais aw tɛ ka fɔ fu la n'aw bɛ ka sara de aw ka kuma mais anw tɛ ka sara o anw de tun b'a ban k'u k'a d'u ma an ye M5 kɛlɛ kɛ o cogoya la IBK bɛ bi don min na ko ne ma ko ne kana bɔ ka taa yɔrɔ si ne tora so IBK bɛ bin sini quelques jours ko bon mardi kana bɔ mardi don ne ye sigi depuis Amérique 5h du matin ne wulila ko bon ko siriliw bɛ ka kɛ quoi k'u bɛ ka taa mɔgɔw siri n ko alhamdulilayi n ko n ka bɔ ko ayi ko n ka n jɔ sɔɔni siriliw kɛra ka ban mɔgɔ fila de ye ne wuli mɔgɔ dɔ ye ne wuli mais mɔgɔ filanan min ye ne wele ka confirmation de o ye Ben de Ben ko ne ma ko ne ka bɔ ka vidéo kɛ ko IBK ko banna ne ko mais n ko IBK ma minɛ n ka ɲɛ tɛ IBK minɛ ko non ko ne ka bɔ ka fɔ dɔrɔn coup d'état saba bɛ coup d'état naani de tun bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn M5 de ye ni sɔrɔsi ninnu sauvé sɔrɔsi wɛrɛw tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ n k'a y'aw gulo M5 de la aw de b'aw jɔ bi k'aw ta ye fanga ye fisiri wale ninnu aw bolo i ma ye ala y'aw barika ban ni M5 tun ma tugu aw ka don aw bɛɛ tun bɛ taga san b'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ kaso la vous êtes en train de pourrir dans les prisons voilà l'homme noir c'est la race la plus maudite c'est la race la plus ingrate sur cette planète aw de b'aw jɔ bi ko aw tɛ fɛ ka M5 tugu kuma mɛn da M5 de m'aw sigi a doni Imam Digo kungo ko M5 mɔgɔw hey an kana tuguni sɔrɔsiw kɔ aw tun bɛ dégager à la minute vous êtes des profiteurs mais adamaden n'i bɛ dugu bɛɛ la i bɛ dugu ala la e bɛ dugu ala la wagati n'an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo 2022 2021 2022 2023 diɲɛ bɛɛ y'an tɔgɔ fɔ aw donna janfa la aw libura bi voilà les réalités mais ne bɛ réalité tɔ fɔ matila hali bi dɛ ne de bɔra k'a fɔ n ko IBK minɛna ne ye IBK minɛli ko bɔnda maliyɛn dɔw y'u to Washington ka ne wele ko Sékou Tounkara ko i jija ko IBK ka minɛ ko ni IBK ma minɛ ko wallahi bilahi ko on va te créer des problèmes aux États-Unis ici o wagati y'a sɔrɔ IBK ni américains ka di ani bɛɛ ka di o ka sɔrɔ ani communauté internationale ka di on pouvait me créer des problèmes ne ye n ka vie de risqué o ne de fɔlɔ coup d'état fɔ n ka kɛra IBK la yanni RFI ka fɔ yanni ORTM ka fɔ o don ne fana ni de di o n ko ne de fɔlɔ y'a fɔ Ben de ne wele ko ne k'a fɔ ne y'a fɔ non seulement ne ye coup d'état annoncé sɔrɔsi ninnu kɛra ka ne wele tuguni ko ne ka mɔgɔw wele k'u ka taa boulevard la jama min bɔra ka taa boulevard la mɔgɔ min y'a communication kɛ o ne Sékou Tounkara de moi l'histoire ne ment pas mais M5 ye baara kɛ a don M5 ye baara kɛ il faut reconnaître mais la communication c'était moi ne ye communication kɛ an balimamuso dɔ bɛ Faransi ko Tisheri ale fana communication kɛ an ka tiɲɛ fɔ hali n'a ka sɔrɔ ne ni Tisheri ka kanataw tɛ kelen Tisheri fana communication kɛ ka vocaliw kɛ ne ni Tisheri de communication congé ɲɔgɔn na jama ka bɔ ka taa boulevard la ça c'est une vérité hali ne ni mɔgɔ ka kanata tɛ kelen ye ni tiɲɛ nana ne bɛ tiɲɛ fɔ moi je ne change pas d'histoire sinon bɛɛ b'a dɔn ne ni Tisheri tɛ fankelen fɛ voilà mais imam fana ye rôle joué il faut le dire ni imam kun tɛ M5 kun tɛ yen hali n'a ka sɔrɔ ni imam man di tu sais dans la vie il faut dire la vérité même si c'est ton ennemi qui a fait quelque chose kana a fɔ k'i b'a yɛlɛma parce que e t'a fɛ ne bɛ kuma tiɲɛ de la ne bɛ ala ta de fɔ an na awa halalaw ni yɛrɛwolo de b'a faamu
ne ta tɛ arankini ko ye mais ne bɛ ka mun fɔ sɔsɔli t'a la o dɔ ka bɔ ka ne sɔsɔ la ne bɛ bɔ ni preuve wɛrɛ oui moi j'ai des preuves mais ne tɛ kuma di ne de fɔlɔ ye coup d'état annoncé ko IBK binna o kɔfɛ a bɔra ne de fɔlɔ y'a fɔ ne de fɔlɔ Maliki Diaw photo jira mun y'a to Maliki Diaw ma kɛ président ye n ko Sorasi bon tɔgɔ fɔli de man ɲi sa Sorasi dɔw de ko ayi ko Maliki Diaw tɛ kɛ président ye u mɔgɔ duuru la mɔgɔ kelen de ko Maliki Diaw Asimi kun ma désigné ka kɛ président Asimi kun y'u ka petini de u kun bɛ Asimi ci de Asimi kun ye Sorasi nin ka ciden de o ko bon ko Asimi y'u ka petini ye ko ka Asimi kɛ président ye sa ko c'est bon Asimi na cogo de filɛ dɔw ko Asimi y'a ka coup d'état kɛ ne wulu dɔw sigi dɛ Asimi ko ta Asimi da ka coup d'état kɛ Asimi coup d'état jumɛn kɛ Maliki Diaw de ye coup d'état kɛ IBK la jɔn taara IBK minɛ commissaire So de taara ka taa tɛgɛ da IBK kan ko bon ko vous êtes en état d'arrestation policiers de taara IBK minɛ Sorasiw ma taa minɛ dɛ policiers de IBK minɛ maliyɛnw n ko bɛɛ de jɛra k'i bolo di ɲɔgɔn ma Sorasiw b'a la policiers b'a la gardiw b'a la bɛɛ b'a la aw de b'aw jɔ ko les 5 k'aw bɛ jɔ don ko ni mɔgɔ duuru ninnu o kuma mais vous êtes en train d'insulter les Maliens quoi n'u mɔgɔ duuru don mun na o ma taa bɛɛ kɛ o ni mɔgɔ de jɛra ka kɛ voilà l'homme noir hein les choses sont là ninnu kɛlen ma taa IBK minɛ policiers de taara IBK minɛ o kɔfɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔw kɛlɛli daminɛ o kɔfɛ u y'u ka gouvernement sigi u ye M5 janfa mais yan'a ka ko la IBK minɛlen kɔfɛ Asimi Goïta de téléphone ta ka ne wele ko ne ka taa Mali la walayi ni kuranɛ cɛ yɔrɔ ma deli ko f'a ɲɛna ne ye Segu ni kuranɛ cɛ Asimi yɛrɛ de téléphone ta ka ne wele a ko ça va grand frère ne ko ça va ko tu peux venir ni ala cɛ Asimi de confirmation di mais Diaw di jɔ n'a fɛn bɛɛ ça ye foli de Asimi ni Diaw ne taara o ye ne reçoit palais la Asimi ne wele ni kuranɛ cɛ a ye n wele kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ n tɛ fɛ ka don détail dɔw la Asimi ne wele n ko problème t'a la ne taara u ye n ka avion billet sara u ye n ka dépense fɔ n ye n ka dépense fɔ Maliki Diaw ko ne ka dépense ma tɛmɛ 3 500 000 n ka dépense bɛɛ n bɛ Amérique fɛn minnu k'a fɛn bɛɛ a séjour bɛɛ n ye calcul machine de ta mun kan ka kɛ nin kan ka don na nin kan ka don na n y'a bɛɛ calcul b'o k'a ban Maliki Diaw ko k'ale bolo ko ne tun bɛna 10 ou 15 millions de fois ne ko non non ko ne mago t'o la imagine ne kun kan ka 10 millions de a kun b'a di mais a ko ne ma ko o tuma e mago tɛ 10 ou 15 millions ko ne mago t'o la ko ne mago bɛ 3 500 000 de la imagine o bɛɛ kɛra ne taara n taalen palais la tuguni n'u sigira seere bɛ ne la dɛ n'u sigira palais la n ko ma n ko politiciens bɛ ka na don aw kan moi j'étais logé à Kati au camp militaire de Kati o kɛra o ye wa aw b'aw ɲin wɛrɛ n ko anw d'a dilan n ko nin fanga y'anw di ne taara ne n'u ye ɲɔgɔn ye palais la j'ai été officiellement reçu par les militaires ne y'u sigilen to n k'u ma n ko n'aw ma Faransi gɛn n ko ne b'aw kɛlɛ n ko ne ka Segu Tunkara ka kɛlɛ ye Faransi ko de u ye ɲɔgɔn lajɛ ka yɛlɛ Asimi ko cɛ ko ka gɛlɛ dɛ ne ko aa n ko politicien fana bɛ munumunu na aw kɛrɛfɛ n ko ne tɛ politicien ko ninnu na dɛ n ko politicien ninnu caman bɛ yen n k'u kunkolo man di ne ye ni Ala ɲa bɛɛ fɔ a don a don Asimi Goïta Maliki Diaw ko ne ma ko Segu Tunkara ko tu es la première personne mɔgɔ min nana palais kɔnɔ ka na an yɛrɛ critiquer c'est à dire que ka Asimi Goïta ni Maliki Diaw k'u yɛrɛ critiquer palais yɛrɛ kɔnɔ ne Segu Tunkara y'a kɛ ni Ala ni kuranɛ cɛ seere bɛ na fana seere bɛ na dɛ seere bɛ na fɔ mɔgɔ 3 dɔ bɛ kaso la bi n bɛ se ka tɔgɔ fɔli kɛ Ben de cerveau a ye Ben ɲininka ni n bɛ ka kuma fɔ ni mɔgɔ min bɛ Ben dɔn a ye Ben ɲininka ne ye nkalon tigɛ a don Ben tun bɛ ka ne kɔrɔkɔrɔ ta Asimi yɛlɛla Asimi ko k'a to yen sa k'a ka fasa ko nin ye américain di Ben ye kɔrɔkɔrɔ ta tellement ne tun bɛ ka ci f'u ɲɛna ni ne nata b'u kan ne tun bɛ taga de ka guitare ta ka Asimi fasa da mais moi j'ai été clair n kun ka nin fɛn n y'a f'u ɲɛna o kɔfɛ u n'an kɛlɛla u taara nɔrɔ politiciens na coup d'état bɛ kɛ bandaw la o kuma selen u ye Ben ci ne ma o ka sɔrɔ ne bɛ ka jigin Sorasiw kan Ben ko ne ka tiri jɔ ne ko mun de kɛra n ko ne t'a jɔ dɛ n ko Sorasi ninnu man ɲi ko non k'u bɛna Faransi gɛn ayi non a ma Faransi gɛn ko kuma fɔ dɛ a ko k'u bɛ fɛ ka na ni Irisiw de ye n ko n ko de don n ko awɔ n ko ayi n ko ka di ne tulo la ko Sadio bɛ fɛ ka na ni Irisiw ye mais c'était Sadio qui était derrière Sadio Ben ci ne ma ne ko problème t'a la ne ye tiri jɔ bandaw kan ka minɛ tile 3 u ye ne informé u taara sogɛli kelen fɛ yen yanni u ka bandaw minɛ pour que ka assurance sɔrɔ k'an n'u ye bandaw minɛ an kana jama la b'u contrôle la o don
Abdou Niang ni Boubou Mabel nous ne pouvons pas préparer sur sous contrôle. Malien, quoi c'est dans les besoins qu'on connaît ses vrais amis. A vidéo koro be a fin bébé. A coup d'état mukera bandaula. A état Abdou Niang a vidéo koro raja. Abdou Niang ko farasiga na intervention ke. Boubou Mabel ko kale ka président tué, kale ka président e boubé idi. On début c'est qui jobi ko kuma malien nyakoro. O ma yere wuli abe yoro jime malikola. O kuma halala abe yoro jime malikola. O kuma la mali halala u banadia. Ni ma kirikara ma jasile nunu bise ka kuma malikola. Aw ni ala chaw aw te kanga jamana la sigi kofe mami jo afaso ma ko jamana were kana ka jamana ci o bisi ka kuma ko mali ngo la mea mami jo kale te ni surasu fe ko surasu ye fanga chena udi o ma klem bisi kana ka be surasu janfa kale be surasu kale bo fe ni mogoto ya o bisi ka horonya kuma fo jonyana mali o nganya yele na man korosi fade mbebe takantu ima chinois fe ni trahison ke chien kele ite pardonné ni trahison ke irisu fe be exécuté di ni que Boubou Mabel ni Abdou Niang nun kay la samba soro yu ula jo suguba kono ko ka tirikula ko befaka on est fambe tracteur demara ka tla ko ko ka tla ko bonu ye couleur wéré ka me to wéré duma ala bi ka barga do jamana la o kuma mo ke de ala ya u ba be ko do ngate ala ka ala ye be jugo ira la ala ye be vrai couleur ira la akla ka to mo ko kelonda ka bu le ko ka mali jono yi ima wa be ka biya wa be bindi tango be ka continuer parce que vous êtes des ingrats. Ne bora do mena ngone afo ne wongo bandao ne de bora ka bandao ka coup d'état fo ado uyem woni nani ayta master tika pagi ça fait 2021 ne bora do mena ngo bandao ka fanga bana 1500 commentaires benenni aya fra aya kantege abe fe ka mali chide segu tungara me auta don konen ni surasi kele ne fana kumbolo be nyogambolo dugula confin den chama kumodon bandao bine ne ko segu tungara wallahi amuta don o mo kelo o saga no wulu no jakuma kelo metla kana tukuni ki kele tukuni nu yi kele ni ga jodi no bo jodi ma o metla ki kele tukuni c'est des chiens, des gens qui agissent comme ça ils sont pires que des chiens. Je ne recule pas mes mots ali wulu ka fsano yi wulu fla wulu ba jugudo madame adenga ke eti juguni ni do ali wulu ka fsani. Voilà les vérités que je vous dis aujourd'hui. Personne ne peut aimer ces militaires plus que moi. Quel est le bout la mon mayo Assimi Goïta Sadio Kamara Kain. Moi, est-ce que Abenere a fait Sadio Kamara ma? Mais ni mon mayo kono qui tout chiffre, ou comme on fani balada, ou be shingle ni mia, ou jamu tekelenye, shiakele unte. Assimi mianga et Sadio Kamara Marakai. Ou tali shiakele alu te bod gukelina. Et foutez-nous la paix. Qu'on était kele fait quitter tofo, on y escroc ya kumafla, munu mego kumafo, ngo mo kele no kumanga tradition kelenkale. Kunu. Ni malite. Chinois fait, ima chinois be kabla diemenya. Chinois fait ni jamfa ke yafatekima, ibe fakadi. Irisu fait ni jamfa ke yafatekima, ibe fakadi. On les fait très de on de beta ku ou kofran ku konemu katla ku ko ku je ka to wara daula. Nous to zonzanu bu to le makaka fali, nous to bora falawate le makaka sui. Ama alaka mogeya. Ama alaka ma ay jamana jime ko serere jamana ko obise ka tire turu ta kana no ka be jamana jonu le ko alaka barka do jamana la. Vous workez de Dieu. Aba jo onde mabi parce que ango Assimi Goïta tabulu mai quand on y faso de njugudi. Ko kan faka ayu tu mena extraire la ayu mena ku kanteke kaso olu ere yu to mali kono. Olu re o mo kere yu to mali kono ka jamana were wole ko nu faso chi. O mo kere yu to mali kono ko seda o kana intervention militaire ke mali contrôle halala de umbe rojima ula. Halala de umbe uyanga jamana ki na fo halala ta kono. Uyanga jamana ke mana jamana di. Ni jamana di mo langolo ma mo fuma be ketandi. Munu me ku gelu wakabi ata ka video koro laje ni mo kelen ala ko ibi nini jugu don domina ka geledi wakati ka gele malima an yanjo o wakati la ibe ka be bi domina an yanjo sura su kofe banda be bi domina ne de segu tungara bora ka banda o minani ko kuma fo yani RFI ka fo yani France 24 ka fo mais ne segu tungara kongolo ngo Sadio Kamara de be na ke président mais ne kunta do Assimi be na ke président Sadio Kamara place de Assimi ma moi je n'étais pas content parce que Assimi ngumbe dubuluger là. Assimi n'était pas trop chaud banda okola. O de ba jo Assimi Goïta ka coup d'état ke ha sura sudu ka coup d'état ke. Nu yu ka coup d'état ke muna mata ibe ka mena yananga wuli. Una M5 de kumenyon kalama coup d'état flana a flabe una on de jera ka beke. Muna kelema karia kata ibe ka mena yanu ka tugu glo M5 na. Muna kelema karia kata banda o mena ngwe a donner segu tungara dida. Sura sudu a donner da kone ka boka foko banda oko bana. Ngone de bora na secret. Ne manga vi risquer deux fois. Odo au kumero juma nga au kumbe banda o de ka côté la odo munu me ku gelu wagabi munu me ku gel no golen den wagabi o mo ko kelo ne kumbe ka tekere fa banda o ko e mai jamana ta chena ala bise ka barka do jamana la
jamana mina faso den jugu mogo mamunun kanga mina ku glon sugu ba kono ku u tire ku faga o mogo kelon de be bobi ko be kuma jamana ko la ala bi se ka barka do jamana la ka mogo langolon promotion ke ka mogo nyumon kele ala bi se ka barka do la o traître denya bi se ka jamana jumenjo ay jamana jumenjo ni janfai ay jamana jumenjo ni fisir wali al ni muso furu ni ya janfara te barka do ila ni muso bla kata muso wera tangalon ka ala ti barka do ila me ka halala kuma de fobi awa halala o de ba famia ni ay Assimi Goïta c'est grâce à nous on M5 on de Assimi ke Assimi bi ni fenyumani to mabaka ko kalete nyako abinamu ko ba refa o de ba joma bi kanye fato de njugui abo fo obi de abo fo mais ala ka tien bangi ni tien be Assimi bolo ala ka Assimi sangorota mais ni ngalo bolo ala kana sangorota na Assimi Goïta be tien ka ala ka ke kalu yeli mais da be galunga ala kana sutra ne ka kuma bana point final coup d'état fla segere de folen flo ngena nge don de format don tola awa ne ka maître de karat on de folo bora ka francico ka do malien kulula ali domina et français ni américain wula ko général gamu kelengele nga mo nu ba fama ko gatia ou ye gatia kele wakati dola francico ko gatia e groupe terroriste on de marché organisé États-Unis kono ya non devant l'ambassade de France ne tagara France ne tara Amérique police sola police ke do be no ko Mohamed Sulamed du ne tara fana ngo a ngo be ka chero wole ko terroriste ngo terroriste est-ce que ambise ka manifestation ke ako segu tungara je te donne la permission police ke permission se me ka dine segu tungara ma kaka numéro dinema ne tara ka ta malien wole nga ta manifester comme amena manifester muna ngo ka gamu défend mo yo nyoga wole kaka na bode ko France ko gamu ye terroriste ko gamu ko gatia mo ye terroriste ko son ne chori aki o inconscient d'insigile kale be dofo on ne ma gatia défend on ne ma to Amérique ka gatia défend ka gamu défend on ne moke inconscient malhonnêteté jamana me tene ko voilà l'homme noir voilà en manifestation fait photo flena vidéo flena ni politique jolembe politique gerla na tro malien chama bulla ah ubina umenede ubina labode mugo chama ado jeli muso do be américain te fe ka tokofo o jeli muso de wulla ko segu tongara nyabi la vidéo la ne kelen jolembe France ambassade la mbeka France mbeka fongo abala France mugo do na farane kandi après chama bulla chama nana ne face à face que ni politique a fleni. Yeah, the reason why we're doing that because we welcome anybody, we are friendly with anybody, but we just don't want somebody to take advantage of us and then help another group and act as if it was helping us, but really helping us. Imagine that in 2014, the army, our prime minister went to Kidal. All this problem is happening in Kidal. Kidal is a city where we have gas, oil, all kind of resources. How can a country be called an independent country where we have different army groups and we call France to help us, but the same people and we have even pictures there. See the bomb? Voilà. Ne be ka armée malienne défend mu na armée te don Kidal ango kele ke kan aniu bla danger aw de ba jobi e ngone ne kuma ina me do fon fare be nganya kwa inconscient dembe boko on en faso de njugui de pa o ma wolo ante kan keleke ne ay manifestation de ngone kala 2016 di ou 17 ngay manifestation ko de la o ko so ide ka be fangala ay manifestation ba de ne ka américain yani malika o ka damele ni asoro yere wolo ma créer ni asoro mouvement ti ma créer o aflene ambeka gamu défend a donné gamu photo ba de ta kanjona yi ngo gamu n'est pas terroriste ngo gatia n'est pas terroriste ambo ka o de ba jobi ko ando tambota Mali histoire t'est changé billahi mama ni a changé ni dégager la ka bo mettre la ka Mali histoire on va réécrire une nouvelle page de l'histoire de ce pays ni ay Assimi Goïta c'est grâce à nous mo mi u ka coup d'état annoncé o ne se ko tongara la wa ne be New York yandi Ntara malla ma dorome kele nginu fe. Les preuves sont là, galonta là. Ine nata kumbuka ne kumetu fasada ou. Ne tara palais kono kana nene ala na krache, ne segutu ngara tara kata maliko kuma de funyana. Ou yene reçoit palais kono, mais ngone ou critiquer. Fouye nyonga nyada la je. Abise ka fefonna, abise ka munde fonema. Anne dati ka fsana wi.
Malien me vidéo bla fait ka kuma do fo me limité à follow quoi ni épisode follow j'attends d'abord akambe ciao ciao Malien mo be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no kala abe Senwave application trésor na trésor Amérique corporate do urgent do diro be na yareta o ko fa ba bank information be do na ka bank information do asu mo ko malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abul ka orange numéro arisagata anu to ko mu ka 40 na war ci ma ba soro orange mo na sur place war ci ko fla to dorme sara war ci ko fla na sabana bara 1,99 €2 kɛmɛ fila dɔrɔn o de kun do a ka bɛn ciao